الحمد لله رب العالمين حكم بالتقوى والخسران لأهل. أشهد أن لا له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن سيدنا محمدا وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اتقوا الله تعالى وتأملوا ما ذكره الله تعالى في كتابه من صفات المؤمنين. يقول الله تبارك وتعالى في مطلع سورة المؤمنون: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس وهم فيها خالدون. اللهم اجعلنا منهم. أما على فكاتنك وليمندو كعلى بركنا. الحمد لله رب العالمين. تنوب عليه دافع بلام ومسدو. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافع بلام ومسدو دافع بكوكب عالمين بلو. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنوب عليه حكم بالفلاح لأهل الإيمان والتقوى. علي كيرلا الله تعالى كيرلا نكشي لمن يدقوي أني علي إسرائيل يدقو يا ربي على كان فرودك. وبالخسران لأهل الكفر والطغيان. الله تعالى كيرلا القيامة جودو بونه وب كافرية دنيوي أنيا دا دنيو أم بشيريا كروكرويا وعلى كلباندياك كشيريا كروكرويا على كتشيديا صلى الله عليه وآله وسلم كشين النما شاما ينعلفه أكو جيدي على كراكان صلى الله عليه وسلم أني أسود نجو أنا جيوم فكتاسي القيامة سنة سلمة وكو أني ولدك قربلا نداء التقوى على نيسرا ولدك. أيها الناس اتقوا الله أيسر عليه وتأملوا قول الله تعالى. anga la ko kuma anga akili jagabwak qur'an ma go ba akili jagabola abu fomi ma ko tadabburu afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله
لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ألكو أكون كتو أكلي جغب القرآن عيوكوا كتدبرك كتاشي تاري القرآن اللي بكيها كلا تسكونغا منو نغوغرو بودالا وشغمي نغوغرو تي تسكونا ناس شغمي ما أدين وتدبر آيات الله ألك عيو إكا إيرا واجنوي كناك واجلي كلا تايفولدي نغا كيرا واجناي فو منادي كسر إيرا لا قرآن ودفو كوكا واجلي كي ما من بسرعة علي كوني كراي واجلي كي ما من بسرعة علي كودو بنا التأشي كويرا كون واجوني كما كانوا يا رب على كان فرو جمع كلوكا أكو يلي أتو أكلي دغب القرآن عيوكا ولو كان من عند غير الله وناصر القرآن كمبرا على تناير لوجدوا فيه اختلافا كثيرا كباسرو فوق نيويا تشاما بالقرآن كنا تناقض تشاما باكنا نوي contradiction كوني سورة القرآن كما بو على ديورا كباسرو تشاما باكنا لو تابل وتابلي ni dona internet kono ikasoro mogodo kembe ka aya do tomo ka fo kulu bi nyon ko kari o may kulu flay kulu kele kulu te kala shido ta don qur'ane re mi wa kila ku ba don ka soru ta don fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lam kulu to kelindo o yere kala la flilawi no ya aslama ya kala law ni islam ya buruja law كم على يلوك كبار نيفو سورة آل عمران دمنا كو مغامنو ني جنبو دسكون ماتلي دسكون بنا باتو كلو بتكو قرآن كما كان نفع كما كان منو ni ya fo fochugo dola ibisega mo flinai ka soro o fochugo mineo o kala o te ala felai ala o te ala kala idia ni ayamu nabisega fo fochugo chamana kuma kan koro ka telika nyami mogoma ni ka famu kono mantu ni te don babay no ko do bitu o ayaw de no fe ka shubuhat do islam yako o bi famu ko shubha ba ala adama ne yakiru la ko ala adama ne kuma nyefo chugo ba balaga dono fe wa adama kuma tawriya be tawriya jmenye balaga chugo fe kuma min ya fo be haklika telika fe do de yinga e kala ini tuwe e kala ini fe ore de ya adama kuma yinga mamu ne be kala doninga kala na lube ni fam o tawriya wala kuma do be ne atnomi ka fo chugo dola abi yelema mo ka fam tekele mo ka ko don tekele abina yelema ameba do yoro ka ke komi alla ini ende walma kuma akoro ende ka sorote misali ya nogoma mbe misali ya nogoma do fi abiko ni mo do ndanaski ka fo islam do ndangani islam ya walma re islam ya kono ite foy kalama walma qur'an kalandam ne doron bitu qur'an to kana mata ka daile atigina naski koro او ما فوق على كل ده نو من عرب كان إنا أقريدي وتجمدي نحن وتجمدي او على ما فاير ما كو نحن ما فو إنا وأقريدي او كا كلينو نا كلينو منا ايوفو ني ابا كلو فلاي دو لا كلينلا ما يرى كلا لا فليدو والما afana ma foi fam akla kwa fam fam ko tora ma fam fam o kuma ito kuma nyona shi sura qur'ana kono fa ka sura muhkamu do be المحكمات من الايات اولود بمتشابه قرفو fa ka sura muhkamu do be qur'ana aya dola mimina ni kuma impiripir la tike ka nogo bwala o innahu o munum be nahnu munum be e kulu to idron ikana foduguma hal ni makala bereke ka qul wallahu kala yo kalam ko fori ko korodno iskalu billah
iskalu bulla ga tabali inna fora ala fe ka da kuminga don ba yo korofo arab kan srafi nahnu fora ala kelima ka da kuminga don ba yo korofo bana qur'ane magube anga tashi qur'ane ayo ka wajuli nyini ukono anyre oyato ay aya do tomobi anga je ka hankili jagabo uluka halna sharhu machaya anyra ku laje dron ka anyra blasra ni uye ka anyra nyini ukono ni aya nunu akadni anga anyra nyini a aya ukono ni yira kono alhamdulillah o yele ni mayeya awa ote o kota mbulo bile de ambe de bina anyere nyiniya parce que ambe de biga limaniya weleda ambe ka jetela an limaniya ambe walhamdulillah wa ambe ka jete ka fo an limaniya ambe alala an shita fe mu'miniya to ka gien ka bon amma an shito fe imana fo ko ma te mu'miniye ka to aslama jama kulu chela a we kele de wa alkraka hadisa donnana sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako hadisaina ko la yadkhulu aljannata illa mu'min kuma shite do aljina kono fo mu'mini liman yatafandini al-iman billah qad da'ala la qad da'ala ta'ala kallaydula liman yajdu woro kasabati iro kadda ala kallaydu talewna baranma be kewde kamaw o de bi jon shuka ke baranma ka o de bi fari funi baranma fe ala dana yakon e may don baw ko limaniye fe abi jidi abi nagashi ko limaniya bi jidi ni baranma abi nagashi ni wale juuyi ko roy limaniya ni baranma de be ñon fe li do bi fari kalimaniya baraka o koro e ko ikat danganiya be ke ga sabati ka tafe ikalimaniya be ke ga sabati ka tafe ngani ka fasku ya bicaya ika wala jugu ke bicaya koro ko limaniya nafu balakana ala kan kisha wana ni mai ayamun do ambe umeka koro ko nga ambi sigaka wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين الله تعالى سورة المؤمنون الدمننا وقد أفلح المؤمنون كي كادوا مؤمنون كشراكوي وين يرسل قد أفلح المؤمنون كي كادوا مؤمنون وين يرسل وكشرا فلا ويجمي إيه كلا ينسرو إسرانا مية كشرو ما أقوى سرباو إيرا أولولا مؤمني بك لينين دي إسلامي نما بك لينين دي مسري رويلك بان ويلك نندم حي على الصلاة حي على الفلاح أين سلمة أين كشمة على كرا صلى الله عليه وسلم نجمع عندك على كرا دلق بشيء أبو مويلي أكولي داد دمنا كمامنا وعلى كرا ميالا مغام بلونغنا أبا فقولوا لا إله إلا الله تفلحوا أيا فكم مشيتي على كوتشينا أبي كشي سندن كو على كرا بولا مكة صلى الله عليه وآله وسلم ونكو مؤمنو على كي كادو كشرا مؤمنو كشرا وني على كندنا نيما ambe min nisoja ambe farfo nep mitaso ambe lafiya lep be jigi ka bojumana amba fo alhamdulillah wala ko kwan kishira adaka mashiti yere bo mumini jama kullu
hani o y'a sɔrɔ sariya b'a kɔn i ka to ka yaala k'a fɔ ne ye mumini ne ye mumini hali n'o y'a sɔrɔ dɔnnibaa dɔw y'o kɔn nka sifatul iman silamɛ kɔni t'o gɛn ka bɔ a yɛrɛ ma abada n'o ye limaniya mankutu k'a fɔ i dalen don ala la e ma alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko hali ni shetani nana ni waswasa yi dusukun na ka ɲɛsin ala ma ka fɛn miiri ala la Allahu ta'ala kɔrɔtan bɛ min ma ala ka bon min ma ko o kɔkarila ye jumɛn ye k'i k'a fɔ amantu billah wa rusuli k'i k'a fɔ ne dara ala la ne limariyara ala la ani ala ka ci don ko a kɔkarila de y'o ye waswasa gɛnna de y'o ye ni shetani nana i ma ka miiriw jigi kɔnɔ ka ɲɛsin ala ma min man ka miiri ala la kuranɛ ye min gosi ka bɔ ala ma k'i k'a fɔ amantu billah wa rusuli fɔ ne dara ala la n dara ala ka cidenw na awa ala ko ko muminiw kisira mumini jumɛnw a sɔrɔla ka muminiw jogo fɔ sifatul mu'minin muminiw mankutu a y'o de fɔ ka tugu kuma in na o de b'an siran ka da kan an bɛna o jogow de lamɛn sisan n'i ye a dafalen sɔrɔ i yɛrɛ la alhamdulillah i jija i ka sabati jogo ninnu kan awa ni min ye damadɔ sɔrɔ a yɛrɛ la i jija min di la i k'o ɲini ka fara a kan i k'a to a ka dafa i la awa ni min da ye a kelen dama de bɛnna fila dama de bɛnna o kumana i k'i cɛsiri hali bi i k'i sɛbɛ don i yɛrɛ kun dilanli ma wajuli lamɛn kun de ye k'i yɛrɛ dilan an kana ɲɔgɔn kɛlɛ fu la sa diinɛ in tɛ maa si ta ye ni i jogo fɔra ni sɔn fɔra t'a dilan o de ka fisa manamanakan fɔ ye a ka fisa k'i bi o fɔ b'a kɛlɛ tɛ fu wali k'i bi kuma dɔ tɔnɔ min k'i yɛrɛ jɛya n'a ye a tɛ foyi ɲɛ adamaden a t'i nafa diɲɛ na a t'i nafa lahara fɔlɔ nin de b'an ni fɔlɔmaw cɛ fɔlɔ silamɛ ɲumanw u b'u jogo de lamɛn wajuli la olu yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ u k'u niyɔrɔ de mɛn ka u ta ta a la ka t'u jogo dilan min fɔra bi jɔn ko ala a fiɲɛ bɛ ne na n bɛ n cɛsiri ka tuubi ka segin kɔ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ k'o ko in dabila anw bɛ fɔcogo wɛrɛ de ɲini a la dɛ n'o kumaw fɔra e bɛ dimi ten ka wuli ka kuma lankolonw fɔ nin tɛ wajuli bilen nin kɔni ye mɔgɔw sɔn fɔli de ye o kɔni o kodɔnbaliya kumaw de y'an fɛ yan ni mɔgɔw sɔn fɔli n'o tɛ kuranɛ yɛrɛ bɛ se ka kalan wa kuranɛ bɛ ka mɔgɔw sɔn fɔ nin de bɛ mɔgɔw la mɔgɔw b'a kɛ tan a y'a dabila nin min bɛ ala yɛrɛ de bɛ kɛ k'an sɔn fɔ ale min y'an dilan ale b'an dɔn maa minnu bɛ nin kɛ u k'o dabila maa minnu bɛ nin kɛ olu ka sabati o kan maa minnu ye nin ko ninnu to yen olu ka di ni ala ye n b'olu sara nin ye kuranɛ fan b'o de la i bɛ dɔw yɛrɛ kan mɛn ten non i ka diinɛ fɔ dɔrɔn e k'i ta fɔ dɔrɔn mɔgɔw to yen kana foyi fɔ maa si ma kana to maa si gasi la o diinɛ ɲɛfɔ ka gɛlɛn dɛ diinɛ fɔ ka taa ten maa si jogo jugu ma parce que bamananw ye kuma dɔ de fɔ est ce que an bɛ jɔya k'a fɔ mɔgɔw de t'aw cɛ tɔgɔ ma wa la maa si tɔgɔ tɛ fɔ kutuba la o nka bamananw ye kuma dɔ de fɔ ko maa bɛ fili i niyɔrɔ to ma ni maa nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la n'i donna du kɔnɔ n'i ye dumuniw sigilen ka sin k'a dɔn ten nin ye ne ka dumuni ye o dɔn ka ko dɛ n'a ma jiri la ko maa bɛ fili i niyɔrɔ to ma nka i niyɔrɔ kuma ko maa tɛ fili o ma i niyɔrɔ kuma i niyɔrɔ kuma in dɛ o de ye e yɛrɛ ka i ye niyɔrɔ de sɔrɔ wajuli la ni wajuli kɛra n'i niyɔrɔ yera a la jogo ɲuman b'i la o jogo tanuna alhamdulillah o ye nisɔndiya ko ye awa jogo jugu b'i la o jogo jagara k'o fɔ k'o juguya k'o cɛjuguya halisa i man ka kɛlɛ kɛ dɛ n t'a fɔ k'i ka nisɔndiya ko jogo jugu kɔni yeri la nka i ka bana kɔni yera wa a fura jirali la mana wuli i ka t'i ɲɛsin a furakɛli ma ni silamɛya tɛ ne m'a ye fɛn na o an fɛn o fɛn filɛ n'i ka ko fiɲɛ yera hali i ka bolifɛn n'i nana n'a ye ka n'a di mécanicien ma n'a y'a fiɲɛ ye n'a ko a yera a ka ɲi n y'a tulu bɔ yɔrɔ ye nin yɔrɔ in de don walima n y'a fiɲɛ ye nin yɔrɔ in de don i bɛ sin ka nisɔndiya ten fiɲɛ b'i fili parce que
solution bena sɔrɔ a la a bana yera ni farikolo la bana don n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen bɛ analyse kɛ i yɛrɛ sigi bɛ jɔrɔ bɛ a ka dɔn mun yɛrɛ don fɔlɔ o kelen in na kuranɛ a fɔra ko kuranɛ ye sifaw de jango dusukun fura don dusukun fura don jogo jugu minnu bɛ an na tabiya jugu minnu bɛ an na kuranɛ de b'an furakɛ ka b'o la o tuma ni kuranɛ ayaw kalanna i ye fura de don n'i ka bana yera a fura ta إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون ومؤمنوا بتني ni ala ka kuma fɔr'u ye ni ala ko fɔr'u ye dusukun bɛ ala bonya fɛ o dusukun bɛ kami ala bonya min b'u yɔrɔ ko ni ala ka ayaw kalanna u ye zadatuhum imana k'a b'u jiidi limaniya la o kɔrɔ ye a bɛ dɔ fara u ka baara ɲuman kɛ kan a bɛ dɔ b'u ka walejugu kɛ la zadatuhum imana limaniya baara ye nin fila de ye ka ala ka yamarukanw labato ka ala ka ladilikanw ala ka gasiw ala ka danw olu kɔlɔsi ko tuma ni mumini ye ala ka ayaw lamɛn ni ala ka ayaw kalan n'a ye a bɛ dɔ fara a ka limaniya baara kan anw b'an b'o de ma bi ni ala ka kuma kalanna an bɛ to munumunu n'a da fɛ ka kuma wɛrɛw dilan ka bɔ an yɛrɛ yɔrɔ ka fɛlajiraw kɛ awa silamɛya dun ye fɛn ye se t'an si ye ko an b'a tɔnɔmi k'a bɛn an yɛrɛ ma an jogo mana juguya cogo o cogo an ka waati mana juguya cogo o cogo fitinɛ mana caya an ka waati la cogo o cogo ala ka kumaw kɔni b'u nɔ na ye ni min sera k'a baara o y'o ye n'i ma se k'a baara kungo min b'a baara baliya la alkiyama i b'o sɔrɔ i ɲɛ ye ni karamɔgɔw y'i nege n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ nege k'a fɔ k'a ja k'a fɔ k'a nugu fu do dɛ kuma ni cɛn ni tiɲɛ tɛ kelen ye dɛ n ko kuma ni cɛn ani tiɲɛ tɛ kelen ye kuma dɔ ka di maa tulo la nka i yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ tɛ wallahi o caman de bɛ yen hali kɛlɛ lafaraw la hali sinjitugu kumaw la hali balimaya du kɔnɔ kumaw la ma dɔw la dɔ bɛ kuma dɔ fɔ a tɛ ja maa si ye nka a ye tiɲɛ de fɔ dɛ nka dɔ bɛ na o b'a yogolo ten ka a mumu ɲɔgɔn kan ten ka a bɛ kuma ni cɛ in fɔ ɲɔgɔn ye ka wuli bi an bila o kuma nugunin fɔ la jamana in kan yan maa dɔw ma fɛn dɔ faamu ko kuranɛ ko k'u ka mɔgɔw wele ni hikima ye hikima de ye mɔgɔ min a bɛ sira min kan o t'a se alijinɛ ma nka e k'a nege k'a fɔ k'o b'a s'a ma o de ye hikima ye a bɛ min na o man ɲi k'a jira a la komi fɛn t'o la o de ye kodɔn ye kɔrɔ ye hikima kɔrɔ dɔn ko hikima de kɔrɔ ye ko ka fɛn kɛ a cogo yɛrɛ la ka fɛn bila pilasi la ni kuma don a kan ka fɔ cogo min na k'a fɔ ten ni waleya don a kan ka kɛ cogo min na k'a kɛ o cogo la a bɛ fɔ o de ma ko hikima de kɔrɔ y'o yɛrɛ kan na bana yali kodɔn de ye ka tiɲɛnikɛla nisɔndiya ka nɔgɔya kuma de fɔ tiɲɛnikɛla ye walasa ka encourager a ka tiɲɛni na o ye hikima ye wa la o tɛ kodɔn ye kodɔn yɛrɛ tɛ cɛfarinya pilasi la ka nɔgɔya bila ye o tɛ kodɔn ye nɔgɔya fana pilasi la ka farinya bila ye o tɛ kodɔn ye hikima de kɔrɔ ye kuma bɛɛ n'a pilasi don min kan ka bila yɔrɔ min na k'o bila ye o de ye hikima ye e tɛ an bɛ kuma minnu lakale a fana bɛɛ tɛ kuma gɛlɛnw ye koyi walahi kuma dumanw caman b'a la e ni yɔrɔ de ma y'olu la kaba ala ka diɲɛ da i tɛ se k'a sɔrɔ abada wajuli bɛ munumunu fɛn fila de kɔnɔ alakira yɛrɛ cira a tun b'o fila de kɛ bashiran wa nadhira a bɛ tiɲɛnikɛlaw sɔnsira a bɛ ɲɛnikɛlaw ɲagari ɲagarilikanw caman bɛ fɔ mun y'a to e t'olu mɛn i t'u ye parce que e niyɔrɔ t'u la o i mana jogo ɲumanw mankutu cogo o cogo ka ko ɲumanw mankutu ka o mɔgɔw ka sara fɔ lahara e yɛrɛ t'a mɛn ko karamɔgɔ y'o fɔ yɛrɛ parce que tellement e niyɔrɔ t'o kɔnɔ e t'o mɔgɔw la nka jogo minnu bɛ yen la ni da ser'o ma dɔrɔn e bɛ funu
parce que e bina iyere yo kulu de la sia jugu be malla ni yo jugu mo ni kuma jugu fulu ma doro ibaye jamana de famba bi singa dimiti parce que o jugu be mo la te shere jugu man chaman fo ibi shibe ke ko lu mangutu wajulla do yere ta donc yo wajuli rek no do to malla do bi wele o vraiment ay kuma ninka ay ni fem fo ka ngi do mo la ya ke mo he kano ge an kuma nan ga ka cha shen ke me e de mami ok e ma medi parce que ana ba de ta fe ka mi me to me ko hala fori kerefe e ma krak be qur'ana kala jama kulu sigile yana nu wulla ko do bu kando do ko no ko ay mu vo ko sayne ماذا قال آنفا كسروا بيتون سيجي بيكو كودوري بي كاندو دون كوساي نا باي مو فودي عليكم ديو alaka boda de kan o sisan sa ala sura laka mu'minin nun jugo fo ko alladhina hum fi salatihim khashi'un ko mu'minin nun mo gawde do o kolombe alay ka selula al khushu' fi salat mu'minu kam mabutu folo ala fe o kera o te ubi seli yere damayede o kolombe alay ka selula ala kira fo de ko khushu bina doya misru kono khushu bina doya selula kuma an fle wati mina bi khushu de koro e sella i selito hakli be sella i hakli be alala ibe min gala i hakli bola i kolombe alay i duskuna i farkulula ala bonya bi yoro seli bonya bi yoro ibe ke ga ka chugola khushu kuma bakruba odeni nga ma chama iba soro mbe sella wala de ma beka ma chama nga seli na fadoya ba soro be sella seli lama nu ebo dama de la duskun sende sella khushuudun ale be bod duskun de la kasroka na farkulula ni duskun kolona alay ni ala bunya be duskuna kito sella seli re hakilla bila seli miriya bila ibe ga kuma kamunun kala ibe tadabbur qulula na so ibe qur'ana korodon ni ta qoro yere don ibe ala bunya na iduskuna ibe iduskun kolombe alay no kera far kulo yere bu kolon seli bike ni khushu'i abike ni khudu'i nga ni wale min fle adowara sella de ni nde dumba to ni seli be jonna fala mado le ba soro ere silto fukati itla kuma ere de hakili jigina sa ere koni alle be ke ga harakatu nunu de ke doron te hakili te foy wala salam ka bla doron ngata nchife na soro bi almami kofe ni kelen ere do ajate ka dafa doron ngata nchife ko intete wo bato dido amago be ka iyere forcer ki duskun o ambe da maka kan la koy na da madiya kabi mana fa Allahu akbar takbiratul ihram ke hakla ubina koy waswasa ubina shaytana bina ki chesri awa era hakli kinte kanyana ma fa fena yakli bitu ga jigi ni damna bela nga o fa manana ibo be de gien kana gini ikono i hakli jigina ni koy na sherati no mina wala de nga ere mana tuwa ko akono fesa ka ko miril damnesa ere balaka i hakili jagabo sa ko ke chugo na ko dugu nyem saw na ko bina talla ban chugo di fukata inyina selire ko i jole i sel damne do hakili jigina anere kam non nganga na porla biu ere kam non nganga na ukanga si Dakar bio shinaka jigi konote atoti saga genga boy kate menisili ka fo besel de la o vire suna besel de la ka mina ngo intoi akon jigi ni kono shedati no no ga ere nana i hakili tu o mina ngo no fesa onu nana nyere kunya fo karse o ka kumbe eski samanga soro otara ona nana nyere kungo ka container kilindi karsama e turo e bega mina ere feli sakito sella
ba fonde ma ndi boto e silikono ni de be khushu uchi parce que ni ay ba détail tan yela ko tede adama de be dama kakani ko nuna ko do de be jigi adama de kono nga kana ta no fe ni tara no fe doro i boto e silikono e bena tu akili tu ko inde no ka ko miri ka miri ema nga selu sana maya ni ala kan shika ndanga kuma do la ni almami ni filla kuma do la madara ni ma wa kala maya parce que be hakili dambe e kilinde ka hey anta ko kala ma de ni birama mbiri ni ulla mo wuli parce que u hakili ulu era hakili te farande e ka ku concentré ka fara e ka kasura akilingile be mama be almami ko fe be kilingile kanga khushu ke yere ote almami te khushu ta ka bo makade kire min fo ko almami blalay akalla dige nay takbiru ke nay biraba biri nga almami mana khushu ke eta khushu bi yere diskunay ek be concentration min ke yere bla silikono ka don ki be ala batula kallama lama uni klonge uni mana ko dabla ado dore baliku dore ka klonge ti damne fo nuwe sin damne nuwe seli damne bolo de be commission na be lama foi to kunyina ma foi andilla ka kuma ila kala ala jonjuma do be aka dukono mo nu ba fe ka koko ke aka na ba kala mo ba to aka seli damne ala kre ka sahaba ke ka to koloshilla ube tamasrafi ade ko koloshi shufe ato silla kalaksef lama kilin fla ay qisoy me don bawla atafika siltiya tafika jogo ka bano ala bunyani sili bunya kama faire nana yi asira yorola ale dun kilinte abege am gowde koloshi kuma na ka fle ka mo bo ko kalama ka donc jugu be ke gana ma do temena yo khushu do ke silla na fora akabu e hakliba nga bi nawbe silla arañ may kana sili misri de konoy nate badola e mana sili demne ka du kono haklibi ka febbena e ma hal misri kono ya e ma hal mangani fitini mana bo na atla silla ba soro be bora kalama ka fokko do concentration be dola ko hala ma don fe min kera haklima ta fe o soro ko kono bi de khushu de koroy disku ka disku silo silla ka disku bara silla ka disku sabati silla ibi to ibi disku kalala ka kalala fa bi kitabulu Allah ba bina kesa ne kon go Allahu akbar o ibi se bolé jien ko bela sa sai bi ka batula fukata salam la wallahi ngalina alala ni e ka koroba bani bi kofe e ka hakili to khushuula e ka silla ibina yelema do yere la sassa halatim insha Allah ta'ala parce que afora ko seli bandla ya e mala selti ke garna fanya anchamay mo ke ake chugo de may selite lama inda mateo duskun ala seli ma hutumia wala dhikrullah akbar ala kusman bi silla la fa birli minke ani bi suyudu minke ala kusma inde bo ke batoyo to nyona wara munum be ke ko wara la lute batoyo e duskum be faraka di be ala kusma munum foka fara aka o de ba ke batoyi wala dhikrullah akbar ala yo defo sel ko kuma laban ko kuma mu'mininu alladhina hum fi salatihim khashi'un ya rabbi khushu'u silla ala kan ya amma walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun ko mu'minu ye mogawi ukodum beka bo kulangulu ma kalukaluku allahu rabkana tafsiru kala we min fo ala donba we min fo ala akorola ulawu de ye barajita barala wa jena fa fana tala alay adama de baye aka ayra nafani komunu ye jien kono walma alay damu munun daga adama de jien kono na bayar ni lafiya ni oye de baya ko sirafiya ni ko waraw ate ulula adama de yan nafasirate kele aflana barajila bara fanate kono flas sabatira ko kola mu'mini mangi sogola no afuma ko lagu o kalu koy
o te ko yana mai kani shi perdi ola o san san net na fen fiye ola bile de ere de ko la jessa wallahi ma se karamo ka fen fiye ni ko fe ni ka qaida de fiye ni qaida de a don chuko de foriyesa e sugula men ko munu yire ka tu laje ko ni yae ko baraji tala atif nafa fuisi ere ma jela tikela awe laguwe de ala de mu'minu tanu ko lu ko do be ka bo laguma walladhina hum lizakati fa'ilun ko mu'minu bi jagadi wa adama bundai ko mo gawdo mamunu bi jagabo kana fulla awa walladhina hum li furujihim hafizun ko mu'minu ye mo gawe mamunu obu nyemana utanga jena kala utede kado ni fana dama wala day an ngamba kuma in koroba kuruba de fofo kakati mu'minu sifatul mu'minun de mu'minu jugode sifatul mu'minin ni yiraya ayjul fasla al khushu' fi salat ufra عن اللغو معرضون الاعراض عن اللغو مؤمن كقدو كبوكلو كلكوما افرا للزكاة فاعلون مؤمن كجغبو افرا سن سكر ميما والذين هم لفروجهم حافظون ما من بني منو تنغ تجناك والله جنات مؤمن جوي على كرك هذه سيرنا نك ما جل دو فوجنا وكجلنا أقول لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن كجنا كلا كنت جناك فيو حين يزني أبي جناك مؤمنا وهو مؤمن كاسر مؤمن دوبلي هذا تعالى كوجرا كنا كالو ebi son ka kafiriya ni wali do keli je dongodo ena limaniya do ki boka dlo o ko in keli kama a dondo ne madala na be segi kana blede ni matubi ka segi ko dombina ne madara ni bane be segi la blede wa mashite kunnun chuko do be sa jena ke sefe do ba avion ta be a to tara kumina besa spuse kai uli tun ke janaade o do bola je dungudu do beni ngoina je dungudu aha do beni ngoina fora ko mu'minu bu yere tanga kuti jena kenga o kembe do tabiye o kembe do jugo e permanent lu kon mbola de lu yere bolo no oni makas la bete nyon esraka emadon akogelera la ilaha illallah nin jugo min fleniye no ye jene Allah ta'ala keto ka ngarda ala ya fo chugodi ama fo akana keda ko akana gerala wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ku akana so halika gerejene ala wala taqrabu az-zina akana so halika gerejene ala akana ke innahu ikado jena min floyi kana fahishatan jena kira chini wasa sabila an sirace juba o de kira mado wore tabulu bi halu tu yere jala kala hali do tu yere jala kala minga jungu katema beka o e mamunu ye furuke demba tiku munum be yala la kunfe komi wulu am fama tindi ke muso tigi jena kala wuludo muso furle jena kala wuludo o korota koni munu ma furukulu taka nogode aha abeda makaka nga dole taka jugudo tay parce que muyato hali sanction na ndaka jugudo tay mami furuke ka ba o ya ko famu kololo mba ko lo yoto mi furula o ya ko chejugu ya don to mi ma furuno ya ke sheda ku ga gen ke me koda
min furula n'o y'a kɛ sariya ko k'o wulu kunci de ko wulu don wulu bɛ kɛru k'a kunci cogo min na a tɛ kɛ wulu yɛrɛ bɛɛ la wulu fatɔ de bɛ kɛru k'a fara mara ko k'a kunci de ni silamɛ k'a lajɛ kɛ ala bɛ sira di ko ka i kɛru k'i fa ko min na ni e balolo ka k'i jigi da ala ka alijinɛ kan i yɛrɛ k'a lajɛ wa ne delila ka mukarana dɔ kɛ yan ne ye n sigi fefewu k'a lajɛ wala taqrabu o min fɔra ala fɛ jɛnɛya la anw fa adama a n'an ba hawa k'u to alijinɛ kɔnɔ wala taqraba hadihi shajara o kuma kelen de fɔra nin kan ka da cogo kelen de fɔra anw fa adama ye adama dun ye nabi ɲuman de ye nabiyyun min al anbiya adama ye nabi ɲuman de bari adama nabi ɲumanama ala ye kangarida cogo min kɛ o ye ni o y'o kankɔrɔbɔ min kɛ ala y'o bɔ alijinɛ kɔnɔ kana o kangarida cogo ɲɔgɔnna kɛ e ye ko dɔ la e ka balo k'a ka sa o k'a ka segin ka taa don alijinɛ kɔnɔ i yɛrɛ k'a lajɛ a dɔn n'i ye kuma in fɔ kangarida cogo min ni ala y'o kɛ n'a tiɲɛna adama bolo ala ye adama bɔ alijinɛ kɔnɔ ko f'a k'a ɲini kura ye o kangarida cogo kelen ɲɔgɔnna de kɛra an ye jɛnɛya la wala taqrabu zina a kana sɔn hali ka gɛrɛ jɛnɛya la a ma fɔ kana kɛ dɛ ko kana gɛrɛ a la ni ko maa ma kana gɛrɛ na ni kana kɛ kana gɛrɛ a la de ka gɛlɛn o de ladilikan ka gɛlɛn ka tɛmɛ kana kɛ kan wa kana gɛrɛ a la kɔrɔ ye di o de kɔrɔ ye an bɛ komisɛnni minnu na f'olu de ka dabila k'i ɲɛ da ja haramu filɛli la iqtirabun min zina o ye surunya de ye jɛnɛya la a kɛra foto sira ye o a kɛra telefɔni sira ye o a kɛra ajinabiyatu tɛmɛtɔ filɛli ye sa walimuso tɛmɛtɔ filɛli o ayiwa kana se mukhalatɔ ma n'o ye cɛ ni musow dorokali ɲɔgɔn na ka b'o la kana se cɛw ni musow ka ɲɔgɔn fo komi n'a fɔ cɛ dama don a yɛrɛ tɔ kɛra sa i b'a fɔ k'u b'u ɲagari labɔ ala la hali ni min ko maa min bɛ se ka tanga musow ma nɔ f'a ka muso dɔ don a senkɔrɔ hali n'a ta halala baarada ye f'a ka secrétaire dɔ ta ka n'o sigi a yɛrɛ ka o sigi k'o tɛngun a la bureau la ko secrétaire ka ko bɛɛ ɲami a donna hali wajuli la kuma bɛɛ tubabu ladege k'a ladege fo an yɛrɛ tɛmɛn'u la sisan muso kunsen di don ko o ko la muso kunsen di don cɛw sen na ko o ko la sisan o ye musow sen don cɛw sen na a bɛɛ la a bɛɛ o tuma na ala y'a fɔli min kɛ ko gɛrɛ kana kɛ jɛnɛya la o yɛlɛ ko kuma de wa kana gɛrɛ a la kɔrɔ ye di kana gɛrɛ a la a kɔrɔ de ye fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i se jɛnɛya ma n ko kuma de kɔrɔ y'o ye kuma de fɔra kodɔnna ye o kɔrɔ n ko ten n'i y'a mɛn a bɔnna k'a sigira a ka di dɛ n donna maa ta min ma don o tɔgɔ tɛ fɔ koyi nka o fɛn o fɛn ni sariya y'o haramuya i tɛgɛ doni walimuso bolo o i ni walimuso kolosoli ɲɔgɔn na o awa ka cɛw ni musow farali ɲɔgɔn kan k'u ɲami ɲɔgɔn na o walimuso fɛ teriya o nin bɛɛ mɔgɔw ko fɛn tɛ nin si la fɛn tɛ nin dɔw la sa n'i ye fɛn o fɔ fɛn tɛ nin dɔw la sa aw de b'a gɛlɛya kojugu nka a min da ye fɛn wolo o cayara dɛ ko hakimu y'o de fɔ a ko ala ye sira ma wuli a bɛ kɛ ka muminu bilasira ko f'u ye halala caman to yen haramu ɲɛsira kama ko adamaden ka kɛ mumini ɲuman ye ko fo kuma dɔw la hali baasi tɛ ko min na i k'o to yen walasa baasi bɛ min na i ka kisi o ma k'a sɔrɔ baasi yɛrɛ b'a la an bɛ kɛ k'a fɔ ko baasi tɛ fɛn o fɛn na baasi b'u la alakira mun kɛ o sallallahu alaihi wa sallam bali kira yɛrɛ y'u kan ka da an b'a Aisha radiyallahu anha ale ko ten ko walimuso min tɛ kira zima haramu ye ko kira bolo ma deli ka maga o muso la abada ko a ma kɛ abada an ye ko in bɛɛ bɔn ko ni ŋaniya ka ɲi ka ban ko a banna a tiɲɛna e ŋaniya ka ɲi e ŋaniya ɲɛna hali kira ta ye la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا نكون من دون
ala de ban don yala ko kana gere femina kana gerala wallahi ni gerala la ibe kungo soro ma ma ni maso ala kan kangar da kayma ni gerala la bina yiyena o mana kuma munum be nubu yara kuntanga ka bojena yama illa ala azwajihim funakira ufurunyawi aw ma malakat aymanuhum wal mawkajon o tesina o jonya tesina bli ko foka nogo bola jonya ko kuma min be islamaya la ka foka be muso daga mai o teyan atesina sia anga jonya ko kuma mun man fe o jonya togowi awa fa innahum kuni mo min dana afurnyoma ولا كجمسو فإنهم غير ملومين كل تما جلك لوي فمن ابتغى وراء ذلك كوني ما مي فوريني أكف فأولئك هم العادون قلت وي دان سبولوي هل سا ألا بكيك مؤمن جوفو والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون كمؤمن يمغوي وكدنا يو أنو كالليلو وبولو قلش afamuda kuma damnena sura damnena ala ko mu'mini munun kishira abala kulu de jogo fo halsa ko mu'minu ye mogoye ukadana yo anu kalaidu ubini flak koloshi ni darula utijanfa nu blala dana mina kono ubafa ni dana min daruka uba koloshi wanu e laidu ta uba dafa o fen fla min fana kembe fuya ombolobi islam mo gote laydula illa man rahimallah immo gote danala illa man rahimallah dana ma ko ere kembe fika essence de ke mobile ka sabara se vla duisi la fika dugu franje de tama ni kibe ma nyini ki dame ma mina ka blika ko kuna agala da ira iba me ko ma do e dana ya chien obi jigim se ade ma façon do iba me ko ma façon do e dana ya chien obi jigim se ade folo dana chien ba ma façon de kumba damana ngabi dana chien duna kobela ay resuru yana sa fu ma shiti ni ka dashila bi am mi ni ka so danga de ma shiti ni ka dashila bi javani nabara barka buya ku jukufi ada laydu kon dew laydu boroto ere jago jukufi ko nya fo ma fo ka be horongay do fon vers sani may laydu taye aba dafa ka baliladi illa man rahimallah kasura arabu ko te ko kuma don arabu ko kuma don ko horon ka laydu e jure foloni ma kun ye laydu taye fenga era do ala ka sebaya kofe akko keli ala ya sedi ama na nya laydu taye adala halla ka di ta juruta ka kono sikatala na ko ni kalo sarambin dima wal man na bena kuna ko laydu taye ti dai kasno nga akacha sandai bi terango laydu be donu balma dewni yonche anyama so furu ko laydu be doni dowche warti ki do bina doro abi singa laydu temene mborototi kasura kunya afoka gele ne de ma fo mba dima chide naona ngone de afo mbake ne ma fo mba dima to bu ko la doro ma ne mane do bina bishinga do mati islam be motlu ben na ere laydu dama boroto ibada do kata laydu taka boroto on ba dama ngi ala tata illa man rahimallah on ta don ko ere bato ere do e ka foni horon e laydu ta ikoloshi de ala bato de do de mu'minu jogo de do hal ni ko anga nyonzoro ya ni eri na ye laydu de tade ni sababu do ya bo ama ibati ki wele ko fay na bena ko ka kwa ba ke chukubina laydu ta nyoy ni yelema min dona na abo nyefo nyoy laydu e islamé jogo ab ko mi tien fo be chukubina islamé be tien fo yini bi fe chukubina laydu dafa fana yini bi feti o da to kana girin ka shinga ko na mum neti akan no o kan no ma ibadu soro laydu boroto fana kan no ma ko na mum ne ka teli ma fe bo de fana ka di moy ni dungo o hodoro awa ye laydu ta de ya krisi ga fe itsiga fe min ke kana laydu ta ima danganya ko min keli ka folo kana laydu ta ima ko min nye don ka fa mu folo kanika o hodi
mumini ñininga mba ka laydu de la qur'an o defo ko mumini be ñininga ka laydu la mumini ba ka laydu koloshi bala ala ko ka dana yawnu ka laydu ubulu koloshi asoro la ka kuma in kunce adam ne nimi ya kunce noy walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ko mo munundo ubu ka seli watu koloshi nin seli farda duuni uba koloshi ka ke chula ka ke akekmana ka ta ke akerola nu madese ulaika ko o mogowde ale kishul laydu tamunu kuma damnena ko o mogono ulaika ulude humul warithun ko lude cheta bawi bina mun cheta الذين يرثون الفردوس كو أولود مغيمام من الفردوس تشيتا هم فيها خالدون وبفردوس كنا ودومني أوا أب فردوس من نانغو كو كرا كو غاني دي أتما غوازات دي أب نيني ني جوغو مو يفلدي فردوس سورو جوغو دي فلدي نيما فهمت سورة المؤمنون آية فلو ما ينبدي بكرة أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وديات النسائي نناي وأنباء عائشة رضي الله عنها ما من ناي نجارا قال كرا جوجو يجمعي أنا كجلة ما كم ما دون كمنا فافرونيو كنا كرا أنباء عائشة تيجي قال كرا جوجو يجمعي وأنباء عائشة تكو وكان خلقه القرآن قال كرا جوجو يقرأ ندي قال وفهمي كاسر لك ني آية نونكلا ay aya munun korofa sisa ko amba aisha sur la kulu kala fuka na bla walladina hum ala salawatihim yuhafizun kwaye akala kana bla ko kuma kuni aya nun da kwa ka kuma layne me ko kira re jugo kira kumbe ni jugo ni nun de bunya abi ni jugo nun de koroshi ni amin ba fe kaye ni jama kulu kono afora mu'minu munun kishira alijijani ayatan wa alkira ya foni ayatan dila ko ayatan jigina neka ni mami wo ayatan jo ko raydi dia ayatan bara kibido aljina kono kira o hadisi fanana ayni ayatan dikala no suratul nur ayatan folo bana nga hakilito ni manu jugo munun fole fledi anga hakilito la halna madan khutuba ma ere kata ye Qur'an don français law ya don anglais law shiga kala arabu law ta suratul mu'minuna mu'minun ka sura min to da mu'minuna de o ayatan folo de e ka ta yin fle bani o ayatan folo ni sira ko alaka de me ko fe ni sira ko sabati irela e alhamdulillah fa hani alak fatuba lak manin jogo mun fole fle so solite nuna ya Qur'an nasudi Qur'an de ban wele kana jugo munuma ka fo ka an yi mu'minu ni jugo munu ka ga limaniya sabati ala yoro ni jugo munu o yin nun dai o bana ni mamiya e ko jugo nun bila ala tanu ikasabatu ka kadaka ben ngabbi o tabane fina ka si alama ya rabbi ala kan sabati oni miya e adobila adotila min bila sabati o ka min dila ka yini ko faraka awa mo be ashitu la koy do bini kuma lame ala kana ma yanfe misri kono ya ete do bini kuma lame ashitula uke ayatan kilintei min jugo sabatile dula kuma ni bola sa e ma mi nganga yere kun kashi e ma mi nganga hamini ayre kun ma mi nganga jorona yere kun fa adrik nafsak qabla fawat al awan yere kun ni jona yere ni jona yani ko kataka dange ateni ngo kunje kuma donde bata kunje chugo donde alhamdulillah
chendo amana dimi chugo nga ma do baga tubi do baga ya tubi mo wara ku tubi jigani ma mu o do balaka tubi islam ya yoro do ban ni soko ya yoro do fana ban ni soja abete kuma mo baga dina fam don dina sebe kuma yoro asebe mai ni acha trilamai mo baga fam ko bonyona to numbu sebela numbe tlongela mo baga ko fam ko ya rabbala kan fara sebe moka la kan jidi limaniala la kan jidi ala israel ya rabbi ala katubi no ya ay ma munun tubira ka bo wala jumula ala kanu jurumu yafa we korole munun ka ala ko yafa ala kanu deme an shi to kono ya rabbi jugo munun fole fleni suratul mu'minun ya rabbi ala ka jugo ma munun sabati ana ala ka ambalo uka ala ka amfatu uka ala ka nga dina koloshi fitna munun bi akhir zaman ya rabbi ala ka nyuma mbula ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله